i jɔ i bolo da kogo la mɛ mugu ci la mɛ ne ko munna aw sisan mɔgɔw tɛ miiri mɛ munna aw tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye de e bɛ kogo ta ka na ne muso nɔfɛ a bɛ mun de ɲɛ e ye mun bɛ diɲɛlatigɛ la ne ma min kɛ e ye teriya la kiribiti ne diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ ye i ti miiri foyi la ne bilen de ma min kɛ e ɲɛnamaya la mɛ ne tɛna foyi k'i la kiribiti ne y'i ni ala to safurulayi taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ ne i kan'o kɛ n na dɛ ka ni ala bila ɲɔgɔn na a bɔ ne ni ala cɛ i y'a bila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna bila ne ni ala cɛ sa a tɛ n jɛni ka n ban n sabali a kana n jɛni n tɛ jatuma ko fiye n y'ale jinɛ de ko la a bila ni ɲɔgɔn cɛ i k'a bɔ ni ala cɛ la sabali e bɛ miiri k'i bɛ jɛni yan n bɛ jɛni o fɔ ma ni e bɛ miiri jɛni na mun na e bɛ kogo ta k'i bɛ na ne muso nɔfɛ e ye kiribiti ne kun nana kini de la ne nana k'i kini kɔrɔ de dɛ ni e bɛ na ne fɛ yen ka kɔrɔ kiribiti ka ne to e bɛ don da fɛ mun bɛ se ne ka kogo la Liza yɔrɔ e yɛrɛ de da ko n ka bɔ i ni ala cɛ ko k'a don an ni ɲɔgɔn cɛ Liza don so kɔnɔ kɛ n ka marifa ta Murifa n'a ma ko n ka kogo la dɛ Liza marifa ta da fɛ e ma don an fɛ la n'a fɛ kogo in ta i ka bɔ yɛrɛ ne ka so kogo ta i ka bɔ ne ka so a ka jan koyi a jan man de fewu a ka jan ne ma fewu i ti miiri i b'a fɔ ne ma k'a ka jan e de ma kogo ta san k'i cun a ka jan jɔn ko e ka kogo ta Liza ta ka bɔ ne wa kogo in ta joona e don so kɔnɔ i ka marifa ta ka na n ka marifa ta ka na i ka bɔ ɲɛkɔrɔ i ka taa n ka marifa ta ka na a teliya a lajɛ hɔrɔn kolon miiri bali Liza a teliya n tɛ bɔ kogo fɛ e de ma don a fɛ yan